ɲa dɔgɔkun caman ye basigibaliya dɔ bɛ ka fara ka ɲafunke mara la. Nin waati in na maa caman tunna minnu taara kungo kɔnɔ walima minnu minɛna siradaw la ka tunun n'u ye k'a sɔrɔ maa si ma u ta fan dɔn. Ka taa ɲafunke sira ka taa tɔn kan Gundam Tombouctou, marifatigiw kɛlen bɛ ka sira tigɛ maa caman na ka bolofɛn n'u yɛrɛ ka minɛnw ka a bɛɛ minɛ u la. A dugu dɔw bɛ ɲafunke mara la yɛrɛ, Mali ɲɛmaa foyi tɛ se ka se a yɔrɔ la n'a bɛ fɔ minnu ma ko Guruma. Dugu dɔw fana bɛ yen nɔ marifatigiw bɛ na mɔgɔw ka seli waatiw la ka na kunnafoni caman d'u ma u kan ka min kɛ u man ka min kɛ. N'hakili b'a la marisi kalo tɛmɛnen a tile 19 n'o ye 19 marisi ye, marifatigi dɔw ye obi caman fili ka taa sunpi ka militaire kɔnɔna la ka maa caman bɔnna u nun na ka dɔw fana jogin kosɛbɛ. Waati kelen in na fana jama dɔw wulila a ka ca maa 250 ye k'u bɛ taa ziyara kɛ ɲafunke de tɔn ka cɛ. Marifatigiw y'olu gɛn k'u lasegin ka na ɲafunke. Nin n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ k'a yira k'a fɔ basigibaliya dɔ bɛ ka fara ka ɲafunke mara la. Juma tɛmɛnen fɛn min ye polisikɛ dɔ ye n'ale ye sergent ye, ale bɔtɔ poste de contrôle la k'a bɛna dugu magɛrɛ suntigɛ waati, marifatigi maa 2 kɔni y'a bɔnɛ a nin na k'a ka marifa ta ka taa n'a ye. Nin kɛwale ninnu bɛɛ kɛlen bɛ ka mɔgɔw siran k'a sababu kɛ a b'i n'a fɔ gɛlɛya ninnu bɛ ka kɛ wa fɛn tɛ ka bɔ a la. Ɲafunke Guruma n'o ye Sarafere, Kumayira, Banikar Ngor ko a ka ca san caman sisan Mali ɲɛma foyi tɛ nɔ wa marifatigi minnu bɛ yen nɔ olu de b'u ka sariya laboli maaw kan. Jateminɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ɲafunke cercle kɔnɔna la n'a bɔra ɲafunke yɛrɛ sunpi ani lere yɔrɔ minnu ka militaires sigin bɛ yɔrɔ min na Mali ɲɛma foyi tɛ se ka taa ka sariya boli ye. Fɛn min ye nin polisikɛ in ka nin fagali in dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna la a ye maaw kɔni kamana gan kosɛbɛ. Bi tɛnɛn maaw kɔni bɔra ka caya kosɛbɛ alimamiw jeunesse maaw ka taa saraka bɔ a ye ka dugawu kɛ walasa nin n'a ɲɔgɔnna kana se ka kɛ ɲafunke tuguni. Ka bɔ ɲafunke Veyan Bamara tɔgɔ la Seku Mayiga.